Dɔ taara an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba fɛ yen, ne yɛrɛ fa fɛ yen, Buyeba, Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma. N ka cɛkɔrɔba a bɛ sunɔgɔ la sɔgɔmada fɛ, o nana k'a kunu ko mun bɛ yen? Aa, ko k'an ka na saraka d'i ma. Ɛ, ko an m'a mɛn ne tɛ saraka minɛ? A ko k'an y'a mɛn ko minnu ye saraka bɔ, a fɔra ko alimami jɛman, u y'a taamasiyɛn ni fɛn min fɔ, a bɛɛ bɛ bɛn e de ma. A k'ale kelen de ye alimami jɛman ye dugu kɔnɔ. Aw b'a dɔn saraka nasuguya jumɛn bolo? Ɲaamɛ ɲɛ kelen, a dajuru bɛ min bolo, o ɲɛ kelen ani woro paɲɛ ni 3000. A k'ale tɛ saraka minɛ, a ka taa. K'u ka taa ka bɔ du kɔnɔ. U taara, o taara. O kɔfɛ, alimamiw caman nana jalaki la: n'i tɛ saraka minɛ, a f'u ka taa d'an ma. Wa nin bɛ kɛ dugu minnu ko ye, maaw bɛ tila cogo di? A kow bɛ ɲɛnabɔ cogo di? Aw bɛ ka nin fɛn ninnu de minɛ ko sarakaw don, ka sɔrɔ saraka tɛ. E bɛ, u bɛ sɔnni de la, jinɛ de y'a f'u ye, jinɛ de ko nin kɛ tan, walima a bɛ ka kɛ ka fɛn sɔnni sɔnni dɔ de kɛ ka sɛw bamu kɔ la. A bɛɛ bɛ kɛ yan, fɛn nasuguya bɛɛ bɛ kɛ, walahi, a bɛɛ, a nasuguya bɛɛ. Ka nɔnɔ san, ka kɔɔrimugu tigɛ tigɛ ka k'a la, ka taa nɔnɔ kɛnɛ ta. Gɛlɛya kɔngɔ bɛ ɲini ka maaw faa jamana na, ka t'i jɔ baji la ka nɔnɔ kɛnɛ suuru ji la. O kan ka kɛ, o kan ka kɛ yɔrɔ jumɛn? Jango Mali la yan, ka sɛfanw ta k'a ci ci siraw ni ɲɔgɔn cɛ. Dɔ bɛ yen, walahi, a ma lɔgɔma tigɛ k'a dun depuis dugu jɛra. A fɔ ne kun miirila, ne taara dɔrɔn, a hami dɔ bɛ n na, denko hami don, wariko hami de bɛ n na, a n kɔnɔ gannen don, bana bɛ n na. I ye sɛfan den fila min ci sira kan, i y'o to yen, i taara ka taa di fantan dɔ ma, ka tulu ni sɔngɔ d'a ma, a k'a yira k'a dun, n'o ye dugawu k'i ye, a f'i mago tɛ ɲɛnabɔ. Nka o dalen tɛ dugawu la dɛ. A dalen bɛ jumɛn na? An k'a sɛbɛn. A dalen bɛ jumɛn na? An ka a mɔ. O de la, n'i ko ma k'a tɛ fɛ f'u, dɔ b'a fɔ hali sini, dɔ y'o fɔ an ye, a ɲɛna k'an m'a mɛn o, ko hali sini k'an b'a sɛbɛn, hali sini an b'a mɔ. Kan'i mu dɛ, i buuru a la f'a ji k'i fa. Hali sini anw fana b'a f'i ye ko Ala kira ka taa sira tɛ, sallallahu alaihi wa sallam. Ala ko de ko kira k'a fɔ, o a ko de ko nabi ɲumanw k'a fɔ. Hami fɛn fɛn b'anw sɔrɔ, a bɛɛ ye cidenw sɔrɔ ka tɛmɛ. Zakariya, denko gɛlɛya y'a sɔrɔ, a ye mun kɛ? A ye sɛbɛn joli sɛbɛn? A ye nasi joli mu? Yunusa, jɛgɛ y'a kunu, a ye sɛbɛn joli sɛbɛn? A ye nasi joli mu? Zakariya y'i bolo kɔrɔta, a ye Ala wele. Ala ko ten: wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadarni farda wa anta khayrul warisin. A ko Zakariya, tuma min a y'a tɛgɛ jan ka Ala wele, a ko: e n tigi Ala, kana n to kelen na sa, e de ye nɔnabilaw la ɲumanba ye, Ala, kana n to kelen na. O yɔrɔ kelen bɛ, Ala ye mun fɔ? Kuranɛ kalan dɛ, i ka arabukan mɛnnaw ɲininka, u k'a kɔrɔ f'i ye. Ala ko: fastajabna lahu. Ko yɔrɔ kelen bɛ fa in kɔrɔ ye jumɛn ye? Hali a m'a tɛgɛ jigin, an y'a jaabi. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya. K'an ye Yahya garisɛgɛ Yahya la. Den kɔnɔ ma ta fɔlɔ, a ma dɔn k'a fɔ cɛ don fɔlɔ. Ala filɛ k'a fɔ ko den natɔ don, cɛ don, wa a tɔgɔ Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samiya. Ale de ye Yahya tɔgɔ fɔlɔ ye dugukolo kan, a tɔgɔ ɲɔgɔnna ma deli ka da fɔlɔ. Yunusa y'i tɛgɛ ja, a ye Ala wele. A ye mun fɔ Ala ye? وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. نبي دوك يدريات نفن سبك دفالا أي مفو. فنادى في الظلمات كاي وللك أن لا إله إلا أنت. وين توحيد يجي دا كسر كرتو كرتو تيكا بارا ولا لك دوك جابي تليالا كيله subhanak. Ay Ala saniya fɔ kadi Ala ye, ka Ala barima, ka Ala majamu. Ay Ala saniya fɔ: inni kuntu min adh-dhalimin. A y'a yɛrɛ jasi Ala ye, a ko: Ala, ne ye maa junumutɔ de ye. O yɔrɔ kelen bɛ, Ala ye mun fɔ? Fastajabna lahu. An y'a jaabi o yɔrɔ kelen bɛ. O de la, ko Yunusa kumana yɔrɔ min, kumakan yɛlɛla fo sankolo wolonwula sanfɛ, mɛlɛkɛw ye kasikan mɛn. U ko: nin voix in, anw b'a dɔn, nka an t'a dɔn k'a fɔ a bɛ yɔrɔ min. Ala ko ko nin voix in, Yunusa, n ka jɔnkɛ Yunusa mankan don, a bɛ nin baji in kɔnɔ, a bɛ jɛgɛ masina in kɔnɔ. Ala ye jɛn di a ka bɔ. Aa, dɔ bɛna fɔ sa, Ala ye mun fɔ? Ala ko: fanajjaynahu minal gham. A bɛ kɔnɔgan min na, k'an y'a kisi o ma. Dɔ bɛ sin k'i kanto: ɛ, ko komi Yunusa don, ko Ala y'a jaabi. Ala b'a dɔn ko anw laban mɔgɔw, siga de b'anw na. A ye mun fɔ? Wa kadhalika, a b'o cogo fana de la, nunjil mu'minin. Ne ye limaniyara i n'a fɔ Yunusa cogo, n b'i kisi i n'a fɔ n ye Yunusa kisi cogo min. Nka i ma da Ala la, i bɛ sɔrɔ ka n'i jɔ n'i kunkoloba ye ko Ala k'i kisi. A b'i kisi cogo di? E ma da Ala la, kurutu kurutu b'i bolo sa. Aa, n y'a bɛɛ isaye, an ye Ala wele vraiment, an ye fɛn bɛɛ kɛ duwawu la. Kolonkisɛ ninnu bɔ i bolo, turabukala ninnu bɔ i bolo, sɛbɛn ninnu bɔ i bolo, da Ala la, fɔ ko Ala ye de, Ala kelen ye. Walahi bilahi, a b'i jaabi. Dɔw ko ko Ala ka suma. U b'o fɔ k'Ala ka suma, o tɛ da Ala ko yɛrɛ la. O caman b'o de fɔ. Hali ni ko ma a ko nin ye hɛrɛ ye, a walima an ka dugawu kɛ, n'i ma hɛrɛ don Ala k'a lajɛ, a b'a fɔ ko ayi, ko nin ye hɛrɛ ye, parce que ale yɛrɛ dalen tɛ Ala ko kuma yɛrɛ la. O de ye kojugu ye. Ala ka faamu ɲuman d'an ma.